An balima bamanankan mɛn nɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan foli ani waliɲuman dɔ bɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen ma fo yan fo aw sigiyɔrɔ la aw bisimila aw ka bi dɔgɔkun kibaru sɔrɔlenw kɛnɛ kan. Farafina ani Faransi ka lajɛrɛ belebele o sigi ko 27nan kɔfɛ Bamakɔ Mali jamana a bɛna lajɛrɛba wɛrɛ bisimila diɲɛ selege naani silamɛ jamanaw olu ka wasadenw ka lajɛrɛ IPCI a nun donna an fɛ Bamakɔ yan nɔ jumadon de CICB kɔnɔ Amadu Kamara Seydou Ɲare Sherifila Jabarani so tɔgɔ la u ye sera ka fɛn min sɔrɔ kɛnɛ in kan an ka ɲɛmadaw fɛ. IPCI ale ye jɛkulu ye min bɛ alisilamɛ jamana 57 o wasadenw fara ɲɔgɔn kan diɲɛ seleke naani kurukara kɔnɔ. U ka sigili 12nan 12e session o baaraw bolodara anw ka jamana kɔnɔ ka kɛɲɛ ni Mali ɲɛmaaw ka laɲini ye. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko IPCI a ka wuli ka jɔ a n'a ka laɲini o de bɛnnen bɛ ka sanga ni wagati jamana minnu b'a kɔnɔna na u ka hakili jagabaw boloda ka kɛɲɛ ni diɲɛ taabolo kura ye i n'a fɔ gɛlɛyaba min ɲɛsinnen bɛ alisilamɛ diinɛ ma an bɛ waati min na ko sisan n'o ye banbanci kɛwalew ye n'an b'a fɔ a ma ko terrorisme ani gɛlɛya wɛrɛ minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ ka fɛɛrɛ ni dabaliw tigɛ yaasa olu bɛɛ lajɛlen ka kɛ lafiya ye ka ɲɛsin jamana ninnu bɛɛ lajɛlen kelen kelenna maaw ma. Sigili a labɛnbagaw ka fɔ la a bɛna kɛ fɛn ye min bɛna fusaya an ka jamana ma kosɛbɛ bari sabu k'a da kan Mali k'a daminɛ san 2012 kana bila an bɛ waati min na ko sisan gɛlɛyabaw taara ka ɲɛsin an ka jamana ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la banbanci kɛwalew sanga ani wagati wa bunahadamadenya sabatiliko ɲuman droit de l'homme ani hakɛw dafali o n'a ɲɔgɔnnaw caman ninnu bɛɛ lajɛlen na kɛ babu sen ye sigili in kɔnɔna na n'u da na se olu ma k'olu fɛsɛfɛsɛ hakili sigi kɔnɔna na an ka wasabulon ɲɛma wasaden Isiyaka Sidibe a ka laseliw senfɛ a y'a yira k'a fɔ ko Mali ka fara diɲɛ seleke naani alisilamɛ jamanaw kan u bɛɛ lajɛlen hamina ko ye min ye bi n'o de ye tɔgɔ jugu min bɛ alisilamɛya diinɛ la k'o ko k'o bɔ a la ka tila ka fɛɛrɛ ani dabaliw tigɛ min bɛna to diɲɛ kurukara kɔnɔna buna adamadenya sabatiko ɲuman hakɛw dafali sɔrɔ ani yiriwa seko ani dɔnko olu bɛɛ lajɛlen ka sabati diɲɛ kɔnɔ ni ka sanga ni buna adamadenw yɛrɛ ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri ye. Wasaden Isiyaka Sidibe a y'a yira k'a fɔ ko Mali sigili 12nan bisimila a kɔni kɛra fɛn ye malidenw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen nisɔndiyara fɛn min na bari sabula u bɛɛ lajɛlen ɲin donna nin ko labɛnni senfɛ ni hakilina ɲumanw ani bilasiraliw olu ye k'a yira k'a fɔ ko an ka jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita a n'a ka gouvernement maa bɛɛ lajɛlen u bɛɛ ɲin donna nin ko la bari sabu k'a da kan su ani tile u ye ko labɛnbagaw u y'u dɛmɛ nɔgɔya ani lafiya yaasa baara in min kalifal'u ma u k'a kɛ nɔgɔya kɔnɔna na a tilara ka foli kɛrɛnkɛrɛnni k'o ta k'o ɲɛsin IPCI n'o ye nin jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnni ye a ɲɛmaayaso maaw ma u ka danaya tali ka ɲɛsin an ka jamana ma ka sigili 12nan k'o bisimila an fɛ faba kɔnɔ a tilara k'a yira k'a fɔ n'o ye wasaden Isiyaka Sidibe n'a ye an ka wasabulon ɲɛma ye a ko baarabaw caman kɛra Mali fɛ ka kɛɲɛ ni diɲɛ yɛrɛ ka laɲini ye n'o de ye ka fɛɛrɛ ani dabaliw tigɛ banbanci kɛwale jugu k'o kɔn k'o bɔ diɲɛ kɔnɔ ni anw ka jamana yɛrɛ bi ma o tun kɛlen don k'a labɔ hakili jiginna dɔgɔkun damadɔ dɔrɔn kɛwale jugu min kɛra Gawo a da sera nin ma a ye nin sɛbɛkɔrɔ kɔn wa a y'a yira k'a fɔ ko Mali wasabulon u bɛɛ lajɛlen ye nin kɔn ka fara maliden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma fo ka se an ka jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ma n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ye. Wasaden Isiyaka Sidibe kɔrɔfɔ kuncɛ la a kɔni nisɔndiyalen y'a yira k'a fɔ ko a bɛ foli ani tanuni ta ka ɲɛsin IPCI ma a jamana bɛɛ lajɛlen maa ma sen sera Mali kɔnɔna na sigili 12nan in senfɛ a ko k'a b'a bɛɛ lajɛlen fo k'a ɲini Ala fɛ fɛn min m'u natɔ sɔrɔ ko o k'u tatɔ sɔrɔ. Isiyaka Sidibe a ye kɔrɔfɔ kuncɛ ni dugawu ye ka ɲɛsin Mali jamana ani diɲɛ alisilamɛ jamana bɛɛ lajɛlen ma ko Ala ka masiba min bɛ diɲɛ kɔnɔ Ala ka jisuma k'a fura ye. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko sigili n'o ye conférence islamique ye IPCI a bangera san 1969 san wa jɛkulu dɔn bi diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies o kɔfɛ ale de ye jɛkulu filanan ye min jamana ka ciya ka tɛmɛ jɛkulu bɛɛ lajɛlen ka diɲɛ kɔnɔ n'a bɛ t'i jɔ jamana 57 la wa a bɛ diɲɛ seleke naani fan bɛɛ lajɛlen fɛ wa a ka laɲini n'o de ye ka kɛ alisilamɛ diinɛ ka k'o ka babu sentigi ye yaasa gɛlɛya minnu b'o o kan o bɛɛ lajɛlen kɛlɛ ka ban pewu k'a yira k'a fɔ ko alisilamɛ diinɛ ale bɛ bɛn kelenya sindiya ani badenya de ko wa a y'a ɲini Ala fɛ sigili Ala k'a kuncɛ hɛrɛ la.
An bɛ to lajɛrɛ in ta ko 12lan kɛnɛ kan conférence de l'union parlementaire des états membres de l'OCI Kadi Jakite a n'a ka jatala Ibrahima Kulubali u sera ka dasumusumuni caman de kɛ kɛnɛ in kan u ye fɛn min sɔrɔ o de filɛ nin mun kɛra bi o ye koba ye n'i y'a mɛn ko l'OCI kɔrɔ ye mun ye c'est parlement islamique ni hakilina bɔra yɔrɔ min na ne bɛ se k'a fɔ k'a walawala depuis 98 ne ka mandat fɔlɔ Ali Nuhu Jalo de tun ye député Arfan Jani Iran an balima olu de ye nin hakilina ta ko anglophone bɛ fara ɲɔgɔn kan français bɛ fara ɲɔgɔn kan bon a bɛɛ ye mun ye ko o sa don dɔ bɛ na u bɛ taa ka silamɛw kan kɛlɛ an fana ka fara ɲɔgɔn kan silami jamanaw an y'a daminɛ jamana 5 aujourd'hui an bɛ jamana 55 la san o san an bɛ taa nin réunion in kɛ jamana dɔ la bi rencontre ni ala barika la ne hakilina ɲuman sɔrɔ a la hakilina ɲuman sɔrɔ a la parce que ala barika la jamana min nana a jamana ka ca salon ɲɔgɔnma 11e min kɛra o kɛra Irak o tun ka kɛ Mali la mais o y'a sɔrɔ Mali ka gɛlɛya dɔ tun bɛ yen dɛ u y'a fɔ ko an k'a d'u ma o 12e ko bɛ kɛ Mali la an y'a d'u ma donc u nana o la o de y'a to arabu jamana cayara bon a fana silama jamana cayara donc ala ta dɔ fana a ɲɛna maliyɛnw bɔra u bɔli tɛ fɛn wɛrɛ dɛ u y'a k'u yɛrɛ ko ye parce que sécurité la a baara ɲɛna mobilisation na a baara ɲɛna donc député vraiment an bɛ ala ta dɔ nin ɲɛna nin bɛɛ ye jamanakuntigi gɛrɛsɛgɛ ye Ibrahim Boubacar Keita parce que dɔgɔkun kelen sommet Afrique France kɛla nin kana kɛ ka kuncɛko ɲuman di a ma an bɛ ala ta la vraiment ne ye hakili ɲuman sɔrɔ nin na kosɛbɛ. IPCI ka sigilen a nana an ka jamana kɔnɔ cette fois-ci silamɛ diina tɔnw de don silamɛ diina tɔn minnu don a bɛ tɛmɛ silamɛ jamana caman fɛ salon an tun bɛ Irak ɲinan u y'a décidé an bɛna Mali la silamɛya pour que a ka jɛnsɛn il faut que anw minnu ye denbaw ye anw minnu ye politique mɔgɔw ye an ka se ka message véhiculer an denw ma ka cikan fɔ an denw ye mun b'a to u bɛ jahadi mun kɔnɔ silamɛya jahadi tɛ u b'u yɛrɛ de ka jahadi kɔnɔ u b'u yɛrɛ de ka kɔlɔlɔ kɔnɔ silamɛya tɛ muguta ye silamɛya tɛ bɔnbufili ye silamɛya nana de an ka ɲɔgɔn dɛmɛ. rencontre in kɔni fɛn don anw kɔni ka ye cogo la fɛn ɲuman don parce que anw ka jamana in ye jamanaba ye nin tɔn min nana n'o ye diɲɛ alisilamɛw olu ka député bulonw a bɛɛ lajɛlen ka cidenw ka na fara ɲɔgɔn kan ka na Mali la ka na ayiwa ɲɔgɔn ye kɛ yan nin waati in na min ni Mali bɛ nin gɛlɛya ninnu na o ye fɛn ɲumanba ye o b'a jira k'a fɔ Mali t'a kelen na nka o baara in fana ka kɛ Mali ye o ka kan parce que anw ka jamana in ye nin tɔn in membre fondateur de n'o ye OCI ma fɔlɔ minnu y'a ayiwa a tu tigɛ Mali b'o la o tuma ni Mali bɛ gɛlɛya la olu ka na fara ɲɔgɔn kan ka na Mali la ka na ɲɔgɔn ye kɛ yan k'a jira k'a fɔ Mali t'a kelen na o ye baara ye baara min n'a diyara an ye an bɛ u fo baara in na jamana alisilamɛ bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la wasalamu aleykum. K'a fɔ min kɛra nin a b'an bɛɛ de kunna wolo silamɛ jamanaw bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan u ka députéw ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan o ye koba de ye Mali ma donc k'an ka duwawu kɛ an bɛɛ ye parce que gɛlɛya min bɛ Mali la an bɛɛ bɛ duwawu kɛ pour que gɛlɛya ka bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ kumajugu fɛn o fɛn bɛ fɔ silamɛya tɔgɔ la an kan k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'olu kojugu n'o kumajugu bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ bi bi in na Mali an bɛ bɛɛ de ka solidarité ɲini an bɛ bɛɛ ka dɛmɛ fɛ an bɛ silamɛ jamanaw bɛɛ ka dɛmɛ fɛ hakili ɲuman min b'u la hakili ɲuman ka se an bɛɛ ma pour que jamana ye gɛlɛya min b'a la o gɛlɛya ka bɔ an kan. Ayiwa an b'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn a ka wuli ka jɔ la comme n y'a fɔ a ye cogo min na alhamdulillah an bɛ kɛnɛ min kan o ye silamɛya ɲɛfɔ cogo ɲuman min bɛ yen ani basigi ni kɛlɛya bɛ se ka na jamana kɔnɔ cogo min na silamɛya tɔgɔ la ayiwa o baaraba de bɛ sen na Mali kɔnɔ bi mana in ka kɛ ka dayɛlɛ hɛrɛ la k'a ban hɛrɛ la an bɛ a tɔ kɔnɔ résultat ɲumanw na jamana ka basigi ni kɛlɛya na a dabɔra o de kama pour que silamɛya ɲuman mɔgɔw bɛ se k'a faamu cogo min na cɛnni min bɛ sen na o k'a dɔn o t'a dɔ ye ala sago sago. ɲɔgɔn yeba min daminɛna bi vraiment koba don bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ sommet Afrique France o banna a ma mɛn sommet wɛrɛ filɛ nin ye min daminɛna bi ɲɔgɔn yeba min daminɛna bi duniya bɛɛ silamɛ jamanaw
olu de ye ɲɔgɔn sɔrɔ Bamako u bɛ na sigi ka kuma gɛlɛya min bɛ silamɛ jamanaw kan u bɛ na kuma ka se o ma donc u fana y'a yira ɲɔgɔn ye min bɛ na kɛ a ka kan silamɛ jamanaw bɛɛ ka bolo di ɲɔgɔn ma an ka se ka baara kɛ an jugu bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen u bɛ marifaw ta ka kasara kɛ ka tiɲɛni kɛ u b'a fɔ k'u b'o kɛ silamɛya de tɔgɔ la an bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ tɛ o tɛ silamɛya ye donc o yɔrɔ o bɛ na fɔ ka gɛlɛya ɲɔgɔn ye nin kɔnɔ. lajɛrɛ min filɛ nin an ka jamana kɔnɔ bi bonya don ka se an ka jamana ma danaya don ka se an ka jamana ma taamasiyɛn fana don ani sariya k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ silamɛya kɔrɔlen ye yan nɔ silamɛya barika ka bonya ni o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'o bonya bɛ ta ka d'i ma wajibi don i ma i ka i seko kɛ minnu y'u bɔra u ka jamana la ka na i fɛ yen i k'u bisimila ka ɲɛ i k'u tɔbɔtɔ ka ɲɛ u bɛna baara min na fana i k'i bolo don o kɔrɔ o bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na hakili la n ye min mɛn n ye min faamuya an ka Assemblée nationale ye o baara de daminɛ wa o baara bɛ sira ɲuman kan Ala ka u dɛmɛ a la. Ka kɔn diɲɛ selekela ni silamɛ jamanaw olu ka wasadenw ka lajɛrɛ belebele ɲɛ diɲɛ selekela ni silamɛ jamana wasadenw musolakaw olu ye hakili jagabɔ kɛnɛ dɔ sigi sen kan an ka jɛ an ka ɲamada sɔrɔlen fɛ. Be assemblée la an bɛ loi voter nka kɔlɔlɔ mun bɛ diɲɛ kɔnɔ bi jahadi mun bɛ diɲɛ kɔnɔ bi silamɛya tɔgɔ la ka sɔrɔ silamɛw tɛ anw jɔyɔrɔ ye mun ye pour que ka information di mɔgɔw ma information façon mun fana don information ɲumanw silamɛya kan k'a yira k'a fɔ minnu bɛ kɛlɛ la ka kɛ komi u bɛ diinɛ kɛlɛ la u tɛ diinɛ kɛlɛ la u b'u yɛrɛ ka kɛlɛ la u b'u ka intérêt de kɛlɛ la anw fana ta ye mun ye an b'a yira ɲɛmɔgɔw la k'a fɔ u bɛ kɛlɛ mun na an ka kɛlɛ tɛ silamɛya ka kɛlɛ tɛ u b'u ka intérêt ko dɔrɔn de la an fana jɔyɔrɔ ye mun y'a la an b'an denw lafaamuya k'a fɔ u k'u sen bɔ nin ko ninnu na kosɛbɛ u tɛ silamɛya taabolo tɛ donc an kɔni bɛ yan nɔ an ni muso wɛrɛw bɛ yan silamɛ muso wɛrɛw bɛ Mali kɔnɔ bi arabu saudiya b'a la Iran b'a la Palestine b'a la Afrique silamɛ dugu caman presque o musow bɛɛ bɛ yan an bɛ silamɛya ni a lafaamuyali denmisɛnnin minnu u bɛ walejugu ninnu poser k'a yir'u la k'a fɔ vraiment kosɛbɛ u tɛ u k'u sen bɔ nin ko ninnu na hali n'u b'a kɛ u kana kɛ ni silamɛya tɔgɔ ye. Mali bɔra ka sommet France Afrique kɛ sisan a kɛra mɔgɔw kɔnɔ k'a tɛ se ka kɛ parce que a fɔra ko Mali jamana kɛlɛ bɛ yen terrorisme bɛ yen a ma ɲɛ hali a tɛ dɔgɔkun kelen bɔ min kɛra Gawo aw yɛrɛ y'o mɛn kasara min y'an sɔrɔ o kɛlen min kɛ a kɛra mɔgɔw kɔnɔ ko UPCI fana ka réunion tɛ se ka kɛ mais mɔgɔ ko k'i bɛ na mɔgɔ si m'a ta bɔ a ma bɛɛ nana o kɔrɔ ye k'a fɔ ko mɔgɔw bɛ Mali fɛ o kɔrɔ ye k'a fɔ ko mɔgɔw bɛnnen don ka ɲɔgɔn tigɛ di ɲɔgɔn ma pour que terrorisme ka ban musow ka réunion mun na ne wasa dɔ la n b'a la et puis a bɛ nisɔndiya mun na a bɛ nisɔndiya parce que min bɛ jamana kan bi ne m'a fɔ ko tɔw tɛ solution ye dɛ mais ne bolo musow o y'a solution ba ye mun na barisa musow de bɛ denw wolo musow de cɛw ye musow balamaw bɛ yen ko fɛn fɛn bɛ ka kɛ bi yɔrɔ dɔw bɛ yen musow de bɛ taa k'u exploser donc terroristes bɛ musow utiliser donc n'a musow bɛɛ bɛnna la n'a musow bɛɛ jɛra n'a musow bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ ko solution bɛ musow bolo je crois que an bɛ se ka bɛn terrorisme fana bɛ se ka ban jamana la parce que an minnu ye parlementaire ye an bɛ se k'a fɔ ko an bɛ se ka kuma musow tɔgɔ la mun na légitimité b'an bolo an élulen don assemblée kɔnɔ an bɛ disposition caman ta ka musow dɛmɛ mais il faut que halisa an ka jigi jamana région kɔnɔ ani village kɔnɔ ani cases kɔnɔ pour que an bɛ campagne kɛ cogo min mɔgɔw ka voter ye an k'o campagne kelen kɛ k'a fɔ ko an man kan ka sɔn an denw ka utiliser terroristes fɛ mais pour que o fana ka se ka kɛ an minnu ye députés ye ani gouvernement an ka kan kantigɛ di ɲɔgɔn ma ka baara di denmisɛnninw ma.
député minnu kɛlen bɛ ka u yɛrɛ silamɛya tɔgɔ la dɔw kɛlen bɛ ka jɛkulu dɔ sigi député bulon kɔnɔna la n'u bɛ silamɛya question traité donc alhamdulillah an y'an yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ an invité an nana jaabi lamɛn a diyara an ye fana parce que an ye kuma dɔw mɛn olu y'an nimisi wasa misaliya kelen na an ka jamanaba min bɛ yen nɔ ni mɔgɔ caman ni silamɛ caman bɛ identifier la n'o ye Arabie Saoudite ye olu ka représentants kumanen u y'a jira k'a fɔ ko vraiment musow b'olu ka parlement na sisan donc o ye ko ye ko minnu ye ko kura ye musow bɛ commerce la u y'a ye k'a fɔ musow bɛ se ka feere kɛ sisan musow bɛ bɔ u bɛ se k'u sen don instance de prise de décision na donc o b'a jira k'a fɔ ko musow tɛ bolo kɔfɛ fɛn ye donc olu minnu ye restriction kɛ bi n'olu bɛ k'a foni donc ni a dilen don anw ma yan nɔ ka ban a labilalen don anw ye pourquoi anw bɛ an yɛrɛ ja la donc muso ye so pilier dɔ ye donc an bɛ ala deli muso an b'a ɲini musow fɛ u ka bɔ k'u sen don instance de décision na jamana tɛ se ka taa muso kɔ n bɛ wele bila musow ma toujours an b'u wele u ka c'est à dire que u k'u sen don jamana ko la jamana tɛ taa musow kɔ du tɛ taa muso kɔ cogo min na jamana yɛrɛ fana tɛ taa muso kɔ vraiment an b'a fɔ musow ye u ka bɔ u k'u hakili dayɛlɛ k'u hakili dayɛlɛ u ka kunu ka bɛn ni jamana ko ye an nalen min kɛra bi an ye min faamuya ko la muso ka place ka di muso ma muso ale de bɛ lamɔ kɛ muso ale de bɛ to muso kɛlɛ la muso ale de bɛ ko caman laɲini duniya kɔnɔ ni muso place dira muso ma ko bɛ nɔgɔya an b'a fɛ ka weleweleda min bila ni terroriste ko kuma min bɛ sen na u ɲɛna k'a fɔ ko terroriste ye islam de ye islam tɛ terroriste ye islam ye la paix de ye la paix a tɛ se ka kɛ terroriste ko ye bon anw musow bi kɔni alhamdulillah rabbil alamin faamuyali kɛra la an bɛ faamuyali ɲini tuguni musow fɛ ka taa paix kan fanfɛla la an bɛ ka ɲɔgɔn dalajɛ o ko kunna pour que nɔgɔya bɛ se ka kɛ cogo min na ka éducation ɲɛnama da an denw ma u ka faamuyali kɛ silamɛ ko kan silamɛya a ma faamuya kosɛbɛ an bɛ ala deli an ka mɔgɔbaw fɛ u ka an na faamuya la an fana ka se k'an kɔmɔgɔw la faamuya la cogoya min na k'a dɔn k'a fɔ ko kalan ale de ka fisa n'i ma kalan fɛn caman bɛ a faamuyali ma nɔgɔn an b'o ɲini an ka karamɔgɔ fɛ an y'o welewele k'an f'olu ye bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la ne tun b'o ɲɛɲini u fɛ. ni lajɛ in yɛrɛ ne nana participer bi a diyara ne ye kojugu barisa silamɛmusow n'an ye ɲɔgɔn lajɛ yɔrɔ o yɔrɔ hɛrɛ de bɛ yen surtout jamana caman de farala ɲɔgɔn kan ka na nin conférence la vraiment nisɔndiya ko ba don ne bolo a bɛ ne lafiya a bɛ ne nisɔndiya bon anw ye togodala musow ka ɲɛmɔgɔw ye an ka maraw la bon togodala musow a ka gɛlɛn u ka nin kɛnɛ sugufaw sɔrɔ mais ni anw minnu y'u ka ɲɛmɔgɔ ye n'anw kɔni ye garisɛgɛ sɔrɔ k'a kɛnɛ suguw sɔrɔ anw ka kan ka taa u fana la faamuya bari kalanbaliya de fɛnnen don an ka jamana in kan kalanbaliya de ka bon an ka jamana in kan o de kosɔn kɛnɛ in ne nana la a diyara ne ye a bɛnna ne ma ne kɔni bɛ ala subahana wa taala de deli nin conférence ni ala kana dan ne ma ala k'a kɛ taa ɲɛ ka tila an ka se ka taa kɛ hali région na hali an ka monde rural la vraiment a b'an intéressé. ka kɔn o lajɛrɛ kelen ye mali wasadenw u taara foli bila an karamɔgɔba la Seydi Sherif Usman Madan Haidara fɔ a ka so ka labana ka invitation d'a ma walasa a ka se ka kɛnɛ in lasɔrɔ an ka mɔgɔ minnu tun b'a kɛnɛ kan Sherif la Jabarani so tɔgɔ la Lutu Sidibe a ye fɛn min sɔrɔ o de filɛ nin bi an bɔra an ka so kana an ka so an bɛ an kɔrɔkɛ ka so bi ana an ka shehu ka so ana an kanuɲɔgɔn ka so ana an teri ka so ana an jɛɲɔgɔn ka so ala ko baara la n'o ye Sheikh Usman Madan Haidara an b'o ka so bi an nana assemblée ka ci la arabu silamɛ jamana 54 olu de ye ɲɔgɔn sɔrɔ Mali kɔnɔ yan o nalen bɛ mun na o nalen bɛ pour que u kana umma kungo fɔ gɛlɛya min bɛ silamɛw kan u kana o kumaw ɲɛfɔ Mali kɔnɔna yan assemblée y'a wajibiya yɛrɛ kan o ko in a tɛ se ka kɛ fiyewu ni se ma kɛ Sherif Usman Madan Haidara ma kana a ka invitation d'a ma kana bonya d'a ma kana a ka ladilikanw lamɛn a n'a ka bilasirali ani k'a ɲin'a fɛ a ka d'an ye a ka ye a kɛnɛ ka juma don nani kun y'o de ye kami san 2 ɲɔgɔn na
dugu kun farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko dajɛ in k'a bɛna kɛ Mali la nka Ala ni i bolola sababuya baara in ma se ka kɛ Mali la nka Ala ye an garisɛgɛ don a la ɲinɛ a baaraw daminɛna depuis le 23 nka baara fanga ma kan ka kɛ juma don président de la République Ibrahim Boubacar Keïta ale yɛrɛ kan ka y'a kɛnɛ kan an ka diinɛ ɲɛmaabaw kan ka y'a kɛnɛ kan mana o tɛ se ka kɛ fiyewu n'an mana an ka sɛɛku lajɛ an ka karamɔgɔkɛ lajɛ ka n'a bonya d'a kan k'a ɲin'a fɛ a k'an bilasira ani k'a ɲin'a fɛ a ka na kɛnɛ kan an ka se ka nin baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ka députéw bɔra yan ninnu fana ye députéw de ye Abdul Jalil Aidara a n'a ka mɔgɔw baaraba in min bɛna kɛ Mali la yan n'o ye silamɛ jamakulu bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Mali la yan ayiwa o baaraba in pour que ka kuma silamɛya kan tiɲɛni minnu b'a kɔnɔ ani kojugu minnu bɛ ka kɛ bi silamɛya tɔgɔ la ka silamɛya ko k'a jɛ k'a b'o la k'a jira silamɛya ye kanu de ye bɛn de don kelenya de don mɔgɔ faga diinɛ tɛ mɔgɔ kɛlɛ diinɛ tɛ bon Abdul Jalil ale ye députéw ka ɲɛmɔgɔ dɔ ye nin place in Ala y'a nɔgɔya ɲɛmɔgɔya nɔgɔya ale ye bon o kɔrɔ ye si binna tɔmɔminɛn kɔnɔ ni diinɛ tɛmɛna a jiboli siraw fɛ a jikuru ti foyi tiɲɛ parce que a dɔnnen kɔrɔ don o sira kan vraiment an balima minnu fana n'a y'olu ye olu fana iraniens de ye députéw de don olu fana n'Ala sɔnna a bɛɛ ye hakilila kelen de ye silamɛya bɛ se ka an bɛ se ka ɲɔgɔn kanu ka ɲɔgɔn minɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ pour que an ka lafiya an sigiyɔrɔw la silamɛya ka kɛ an ma lafiya ye a kana k'an ma galo ye parce que diinɛ min ye hinɛ diinɛ ye n'o nana kɛ faneni baneni diinɛ ye n'o nana kɛ ɲɔgɔn faga diinɛ ye n'o nana kɛ furusa diinɛ ye o y'a bɔlen y'a minɛn kɔnɔ parce que silamɛya yɛrɛ tɔgɔ ye salamu de salamu kɔrɔ ye hinɛ de n b'o de fɔ don o don mɔgɔw bɛ salamu aleykum fɔ ɲɔgɔn ma u t'a kɔrɔ dɔn quoi a fɔra ko baraji b'a la mais min bɛ baraji sɔrɔ a la o ka dɔgɔ min bɛ danga sɔrɔ o de ka ca o la i k'a fɔ ani sɔgɔma ani wula o ka fisa salamu aleykum salamu aleykum tɛ farafin ka foli tɛ arabu ka foli tɛ arabuw bɛ min fɔ olu ka foli ka ca mais a belebeleba ye sobahul khair masahul khair fɔ cogo caman wɛrɛ b'a la anw fana fɛ farafinna yan foli ka ca an fɛ yan mais a belebeleba dɔ ye ani sɔgɔma ani wula mais silamɛya nani o y'a sɔrɔ bengani ni ɲɔgɔn faga ni ɲɔgɔn ka nafolo bɔsi de bɛ yen silamɛya nana k'o de ka ban diɲɛ kɔnɔ mana kira ko sɔlasilam ala de tɔgɔ ye salam ko kisi silamɛya yɛrɛ tɔgɔ bɔra o kisi in de la k'a tɔgɔ da silamɛya o tumana o kisi in dɛ o de ye salamu aleykum ye mana kira ko kisi nɛma ni silamɛ ɲɔgɔn bɛnna i k'a fɔ ko salamu aleykum salamu aleykum o kɔrɔ ye ko kisi b'i kan ne min natɔ fili yɔrɔ la n ka tɔɔrɔ tɛ s'i ma n ka tɔɔrɔ tɛ s'i den ma n ka tɔɔrɔ tɛ s'i muso ma n ka tɔɔrɔ tɛ s'i ka nafolo ma kisi b'i kan ka bɔ ne yɔrɔ mana i balimakɛ fana a ye danaya sɔrɔ ka ban k'a fɔ e y'a garanti sariya ko a fana k'a f'i ma wa aleykum salam wa rahmatulahi ta'ala wa barakatu i bisimila kisi b'an yɛrɛ fɛ yan an ka tɔɔrɔ tɛ s'i ma i bisimila ya wa ala ka hinɛ n'a ka nɛɛma o b'i ka si yɔrɔ bi yan dumuni bi yan tari ma faamu bon silamɛya ka nin foliba in nin de kɛra yɛlɛko ye nin ye salamu aleykum dala ten mais ŋaniya t'a la a kɔrɔ yɛrɛ dɔnnen tɛ ko n'i y'a fɔ salamu aleykum i bɛ baraji sɔrɔ mais pourquoi i bɛ baraji sɔrɔ kuma dɔ fɔli la ni wale t'a la o ye nkalon de ye ni wale kɛra a la de i bɛ baraji sɔrɔ. Mali ministri min ka caw bɛnnen don kuranko ani jiko ɲɛnabɔli ma an ka jamana kɔnɔ a ye munumunu salo kɛ baarada camanw na baarada minnu ni olu ka baaraw gulonnen don a ka ministriso la walasa ka t'i ɲɛda u ka baara kɛcogow kan walasa fɛɛrɛ ani dabali olu bɛ se ka sigi sen kan cogoya min na ka kɔn jiko gɛrɛngɛrɛn ɲɛ ani kuranko gɛrɛngɛrɛn waatiw kɛrɛnkɛrɛnnenya la tilema wagatiw la an ka jɛ an ka sɔrɔlenw nɛ Amadu Kamara Fuseni Keita. Ministre min ka ca bɛnnen bɛ an ka kuranko ani an ka jiko koɲɛw ɲɛnabɔli ma ministre Malik Aluseni ale ye taama kɛ ka t'i ɲɛ da baara minnu bolodara yanni funteni waatiw cɛ lahalaya minnu bɛ yen ka t'i ɲɛ da olu kan wa taama in senfɛ ministri a n'a ka cakɛlaw u kɔni nisɔndiyara k'a ye k'a fɔ ko baarabaw kɛra ka kɔn funteni ɲɛ min bɛna kɛ sababu ɲuman ye funteni waatiw fɛ kurantigɛ fura ka sɔrɔ o la n'o bɛna kɛ lafiyaba ye ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma. An b'a la ka min jɔ sisan centre de don centre min bɛna waati kunkurunin na hakili la an ka clients lafiya waatiw tɛmɛna courant mana tigɛ a ɲɛfɔra an ɲɛna sisan an bɛ téléphone de ta an bɛ yaala ɲɔgɔn nɔfɛ an bɛ mobile de ta an bɛ boli carré pour que ka se ka courant k'a la mais ni nin nana bila yan sisan nin ye
système interconnecté Côte d'Ivoire réseau ka fara manantali réseau ka kɛ sous-régional ani Malita m'a permet ka bɛɛ i sigilen ɲɛ b'a la waati min na o de réseau waati o de réseau cogoya ye donc n'u nana kɛ mun de bɛ an hakili la an bɛ client lafiya n'a ye an hakili b'a la an bɛ service min kɛ an bɛna se ka o bayɛlɛma parce que bi bi in na kiri caman bɛ bɔ an na kiri bɛ bɔ an na parce que an de tɔ tɛ niveau kelen na an hakili la nin bɛna an bɛɛ bila niveau kelen na. N bɛ se k'a fɔ ko installation ninnu caman bɛɛ u nacogo ka ɲi donc an bɛ ka cogo bɛɛ de kɛ pour que ka u renforcer ka dɔ fara u ka production kan pour que ka se ka funteni min natɔla don ka se ka funteni kunbɛn ɲinan tan dɔrɔn tɛ dɛ mais ka taa fo san wɛrɛ ni san wɛrɛ kɔtaw pour que vraiment courant tigɛ kana kɛ mɔgɔw ka se ka bila aise la ni funteni sera donc visite kun yɛrɛ dɔw ye donc chaque fois ministre y'a ŋaniya an ka to k'a lajɛ ka équipement cogoya lajɛ u ye taa lajɛ donc pour que an kana surprendre k'a fɔ vraiment ni équipement dɔw man ɲi dɔw man ɲi mais n'a chaque fois ne bɛ visiter k'a lajɛ donc a bɛ se k'a to i bɛ production dɔw ta joona ka se ka funteni kunbɛn donc an visite kun y'o ye. Ministri ni a cakɛɲɔgɔn u ka nin taama sen fɛ u kɔni y'a ye k'a fɔ groupe minnu bilalen bɛ yaasa ka funteni kunbɛn ko ka kan ye ni o baaraw ye ko bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i hakili latigɛ k'a fɔ ko kurantigɛ k'o tɛna kɛ funtenibaw waatiw la ni ala sɔnna ma. Sisan n'i y'a jateminɛ situation falenna dɔɔni parce que an bɔra yan nɔ octobre la an y'a dɔn k'a ye groupe dɔw kun jɔlen don Balenge City kan yan nɔ ani groupe dɔw kun jɔlen don fɛnɛ Sirakɔrɔ City kan donc o kalo saba ni ɲɔgɔn cɛ baaraw kɛra baara caman kɛra pour que ka se ka groupe dɔw lawuli Sirakɔrɔ o baara kelenw bɛ senna fɛnɛ pour que groupe minnu jɔn bɛ Balenge yan k'olu lawuli o de situation bɛ yen sisan nɔ situation falenna dɔɔni mais o tɛ bɔli kɛ baaraw bɛ ka kɛ baara caman kan ka kɛ fɛnɛ pour que ka se ka courant kɛ ka bɔli kɛ o baaraw la fɛnɛ an ye jɛnlasɛbɛn dɔw signé ani an voisins fɛnɛ cɛ Côte d'Ivoire b'o la Sénégal b'o la ni Mauritanie b'o la pour que an bɛ se ka courant sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ k'a lase maliyɛnw ma o de y'an ka baara ye capacité installée len bɛ yen mais bi bi in na an mago bɛ min yɛrɛ la pour que ka se ka courant ko la tɛmɛ ka ɲa o bɛ taa fɔ 380 na mégawati la o baaraw bɛ sen na pour que k'o couverture kɛ mais o tɛ bɔli kɛ bi parce que n'i ye capacité fɔ i ka kan k'a fɔ de n'a sɔrɔ a bɛ bɔli kɛ parce que don o don dɔ bɛ fara jama kan don o don mɔgɔ bɛ compteur demander la don o don dɔ bɛ ka fama réseau kan n'o bɛɛ farala ɲɔgɔn kan a b'a dɔn k'a fɔ capacité tɛ bɔli kɛ donc an bɛ dɛmɛ ɲini bɛɛ fɛ a ma nɔgɔn faamuya an ka faamuyali k'a kɔnɔ pour que a ka ɲa k'a d'a ma gouvernement ni fɛnw u bɛɛ bɛ baara la pour que k'an dɛmɛ an mago bɛ minɛn minnu na k'o d'an ma pour que an ka se ka dɔ fara capacité kan. Ministri ka fara EDM ɲɛmaaba kan u bɛɛ lajɛlen kɔni nisɔndiyara wa u ye jamana kɔnɔdenw hakili sigi ka kɔn ni funteni wagatiw ye ko ni ala sɔnna ma ko kurantigɛ k'o tɛna kɛ k'a sababu kɛ baaraba minnu bolodara EDM ɲɛmaayaso fɛ. Turki jamana baarakɛlaw ka lafasajɛkulu Memursen ani Mali jamana baarakɛlaw olu ka lafasajɛkulu filaw UNTM ani CSTM u jɛra ka ɲɔgɔn sɔrɔ sigi kɛnɛ kan walasa u ka taa hakilinaw da yira ɲɔgɔn na baara kɛcogo ɲumanw sabatili la. Amadu Kamara Ibrahima Kulubali an ka jɛ an k'u ka sɔrɔlenw lajɛ. Mali a baarakɛlaw ka lafasali jɛkulu UNTM ka fara Turki jamana baarakɛlaw ka lafasali jɛkulu kan n'o ye Memursen ye u ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna na min wolola u ka kunna wolo la n'o ye baarakɛlaw Mali taw ani Turki taw u ka hakɛ an'u ka nafasɔrɔ siraw olu ɲini ko ɲuman na k'a lase u ma n'o ye nin kulu fila ka wulikajɔ ye u kɛlen bɛ ka baaraɲɔgɔnya dɔ boloda u ni ɲɔgɔn cɛ yaasa ka hakili jagabɔ kɛ min bɛna kɛ sababu ɲuman ye ni jamana fila baarakɛlaw ma. An tun ɲɔgɔn minnu nana ka bɔ Turki u nana kanu de sira la u nana silamɛya sira la u nana adamadenya sira la sabu y'anw yɛrɛ wele nin y'a kalo saba ɲɔgɔn ye an taar'u fɛ yen an ye waati min kɛ tile dama min kɛ kun ye kɛ kuma baarakɛlaw kɛ kow kan mais baarakɛlaw kɛ kow kan principalement minnu bɛ silamɛ jamana ninnu kɔnɔna na min ye baarakɛlaw kɛ gɛlɛya ani tɔɔrɔ minnu b'u kan an bɛ se kɛ ɲɔgɔn faamuya cogo min ka se ka fɛngɛ pour que yala ka fusiri o dɔw la parce que ni y'a mɛn ko anw de ko n ko ala kɛra kisi nɛma b'a ye a ye min fɔ an bɛ tugu o de kɔ a ko ne mɔgɔ ye baara k'i ye n'a tilala i kana to a wɔsi jigi ja n'i mɛn a kɛ baarakɛ sara d'a ma
ni dun tilala k'an ka silamɛ jamana caman lajɛ i bɛ taa sɔrɔ o yɔrɔ o fɛn in a tɛ kɛ bato a sira fɛ sabu dɔw bɛ baara kɛ u bɛ tila kalo joli kɛ sarati d'u ma a laban bɛ taa kɛ fɛ fana k'u gɛn k'u bila sira la ou bien k'u ban k'u gɛn k'u kɛ papiye minnu na k'u bila diɲɛ fɛ ten o ye silamɛya sira t'o ye nin bɛɛ lajɛlen fɔra an ka jɛ laɲini kɔnɔna na an ye ɲɔgɔn sɔrɔ tiriki min na k'a jira mɔgɔw la k'a fɔ n'i ko mɔgɔ ma i kɛ yɔrɔ fura e yɛrɛ k'a daminɛ yɛrɛ ta la fɔlɔ o kuma i bɛ se ka dɔ fɔ maa wɛrɛ sariya bolo minnu sigi ma a bɛ siri waati minnu na an bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen an jamanaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen min fɔra an sɔnna a ma n'a fɔra bi n'a fɔra ko k'o kɛ sigi sen kan ko k'o baara kɛ an tɛ k'a baara kɛ o tɛ se ka bɛn surtout que n'a fɔra ko an ye silamɛw ye fana ka fara o kan. o kadara kɔnɔna na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko mali baarakɛlaw u ka lafasali jɛkulu n'o UNTM ye ale ni memerisɛni ɲɛmaw u ka nin tile fila baara kɔnɔna na u da sera fɛn caman ma kɛrɛnkɛrɛnnen la sɔrɔ ani yiriwa o ɲɛnabɔli koɲuman o tɔgɔɲɛw ani fɛɛrɛ minnu ka kan ka tigɛ yasa baarakɛlaw u na se ka lafiya sɔrɔ u ka baarakɛdaw la ka sanga n'u ka nafasɔrɔ siraw sabatili koɲuman ye. donc o de kosɔn organisation dɔw sigilen don n'o ye silamɛ jamanaw concerné n'u ko a ma OCI, Organisation de la Coopération Islamique, a kun y'an kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ silamɛya cadre kɔnɔna na fɛn fɛn bɛɛ n'o ye ɲɛni ye an bɛ se k'o baara kɛ ɲɔgɔn fɛ fɛn fɛn ye tiɲɛni ye an bɛ se ka jɛ kɛ fara ɲɔgɔn kan ka se k'o kɛlɛ cogo minnu na n'a fɔra ko fɛnw bɛ kɛ min tɛ ɲɛni sira ye n'an bɛ fara ɲɔgɔn kan minnu ye syndicats ye pour que se k'o kɛlɛ ka se ka bɛn o de cadre kɔnɔna na fɛn caman b'a la ɲɔgɔn dɛmɛ minnu b'a la a kɛra fɛn min se bɛ ne ye n'a se tɛ dɔ ye ne ka kan ka min ka ɲi n b'o ka ye min se bɛ dɔ ye fana ye n'a se tɛ ne ye n'a bɛ kɛ kan ka n dɛmɛ cogo min a bɛ n dɛmɛ an kɛ laɲini kɔnɔna na u nana an y'an kɛ organisation jir'u la gɛlɛya min b'aw kan dɛmɛ a bɛ se ka na sira min fɛ k'o yɔrɔw fana jir'u la u fana y'u kɛ hakilila jɛ ka bɔ a kan la n'u sera ka taa de façon concrète u y'a ye u y'a lamɛn n'u ka kan ka dɛmɛ kɛ cogo min na u bɛ tila k'o kuma lase kɛnɛba o de kosɔn an b'u fana fo k'u wale ɲuman dɔn sabu ne dɔ don anw de taar'u fɛ a tun bɛ dan u ma papiye ciw la ni ɲɔgɔn cɛ mɛ kɛ wuli ka n'a lajɛ fɛn min b'anw fɛ yan k'a ɲɛdɔn k'a dɔn n'u sɛgɛra n'u kɛ kan ka min kɛ o fana ye fɛnba de ye o ye bonya de ye a ka kan ka fɔ ka da o yɔrɔ fanfɛla kan. UNTM n'ale mali cakɛlaw ka lafasali kulu ye a kɛlen bɛ ka labɛnw sabati marisi kalo nata san 2017 ka farafina lafasali kulu ka sigili 11na 11e congrès n'o bɛna kɛ an fɛ faba kɔnɔ yan dunanba ninnu u n'u jatigiw nisɔndiyara nin sigili ninnu na sabula a kɛra fɛnba ye ka ɲɛsin u ka tɔndenw ma jamana fila mali ani turki o cakɛlaw ma. o de bɛ dan sigi an ka bi dɔgɔkun kibaru sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan kunnafonidiso ɲɛmɔgɔyaso fɛ dɔgɔkun kɔnɔ ka bɛn ni kuma in ye k'a lase aw ma aw ni ce aw ka ɲamadali la laseli nata ni ala ma basi wɛrɛ kɛ aw ni anw na aw ni usumani sogore de bɛ na ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ aw ni ce.